Merde! Merde! Ala ka masa ngara e kelen ni be yan c'est le mɔgɔ tɔɔrɔ kojugu a fo de bɛ ka mɔgɔw tɔɔrɔ 4 heures du matin mɔgɔ si tɛ ka se ka sunɔgɔ e bolo mɔgɔ si ka sunɔgɔ cogo di mɔgɔ tɛ se ka sunɔgɔ e bolo e kana sɔrɔ sunɔgɔ la Ala ka masa ni bɛ sɔgɔnɔ ni tɛ ka se ka sunɔgɔ kelen ye i bɛ mankan na i bɛ ka gɔntɛ ko tori ti fɛnɛ sa hali sigiɲɔgɔn tɛ sunɔgɔ i bolo sabali sa a ka ɲi sa a ka ɲi ɲamɛ n'a fɔra k'e kelen sunɔgɔ k'an bɛ bɛɛ tɔɔrɔ kama a ka ɲi ten n y'a faamu kuma ka ca mais bon sabali sa ni ka sabali ala wallahi bi kan tonyo me sunɔgɔ la n tɛ ka se ka sunɔgɔ i bolo yɛrɛ ni mo mɔgɔ tɔɲɔ de ye dɛ donc sisan n ka sunɔgɔ dabila i ka sunɔgɔ wa n'o de ka di ne ye kɛ sunɔgɔ dabila ne ka sunɔgɔ parce que ne tɛ ka se ka sunɔgɔ i bolo ni ye mun ko sugu ye i bɛ so kɔnɔ ne bɛ kɛnɛma yɔrɔ min ka kanga de ye n k'i k'a dabila yɔrɔ i bɛ bugɔ n t'i bugɔ mais ni ye siɲɛ joli n bɛ ka kanga da ye ala ka masa dugu problème ayi ni dugu tilalen don an tɛ nin kuma kɛ wa an tɛ kuma wɛrɛ f'i ye bilen awayida kana gɔnɔtɔ dabila dɛ hali bɛɛ i ka bɛnni wuli Merde! Merde! Ah non, mais ni mɔgɔ tɔɔrɔ la ye quoi. Ni mun ye? Sisan e de ye ne tɔɲɔ walayi. Filɛ ka mɔgɔ ka sunɔgɔ cɛn. N'a fɔra k'i yɛrɛ si so kɔnɔ i tɛ se ka sunɔgɔ ye fɛnɛ. Sɔɔni fa ka nana sɔɔni fa ka sunɔgɔ cɛ. 5 heures moins. Dugu ni jɛlen sa est-ce que ne bɛna se ka sunɔgɔ bilen et puis ta bannen n'a ala minɛ ka fajiri seli ten ma mɔgɔ ka sunɔgɔ palan